aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Bakuruba kunnafoni an dun kan o de filɛ nin ye. An karamɔgɔba Asid Sherif Usman Madani Haidara ale ye waleɲuman dɔ jɔnjɔn dɔ sɔrɔ ka bɔ association Jamiyatul Nuriyakin yɔrɔ. A dili kɛnɛ o sigira sen kan ka bɛ tarata don u ti kalo tile 29 ma Bangoni Janginɛbugu la. O de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na sɔni min bɛna walawalali caman kɛ aw ye aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ani waliɲuman dɔw bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma. Jɛkulu min bɛ wele ko association Jamiyatul Nuriyakin ka bɔ Jikɔrɔni olu ye waleɲuman dɔ jɔnjɔn dɔ ta k'a di an karamɔgɔba Asid Sherif Usman Madani Haidara ma ka d'a ka cɛsiri labɛn ani kelenɲɔgɔnya seginni na an ka jamana kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in sigira sen kan Bangoni Janginɛbugu de la. Fadi Dagayɔrɔba la, Musa Fɔnba, Alamidu Badini, Fuseni Keita, Ibrahim Kulubali olu de tun bɛ kɛnɛ in kan. Cherifla Jabaramuso tɔgɔ la Musa Fɔnba b'a lakale an ye. Jamiyatul Nuriyakin silamɛ tɔndo min sigira sen kan san 2003 a ka baaraw fanba ye ka se ka kunnafoni di jamanadenw ma min bɛ se k'a to sigiɲɔgɔnya bɛ se sabati. O de kosɔn ka bɛn n'a ka baara bolodalenw ye a ye bonyamasegin da ka ɲɛsin Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma mɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyɛde Sherif Usman Madani Haidara ka sabu kɛ a ka fasoden ɲumanya ye ani cɛsiriw minnu n'a y'olu kɛ Mali jamana basigili n'a kolosumani na. An ka bi diplôme dili an ka karamɔgɔ ma n'an ka CD fɛn wɛrɛ t'a la fɔ n'a kɛla a ye wulika dɔ min kɛ jamana ye ani ka jamana basigi. O de y'a to anw yɛrɛ fana wulila ka se Bangoni na bi ka se an fa ma bi an'an ka cɛkɔrɔba ka na a waleɲuman dɔn ni fɛn min man ka di ka dogo Mali dugukolo kɔ kan ani diɲɛ yɛrɛ fantan naani bɛɛ. Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyɛde Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya ye waleɲuman dɔnboli kɛ ka ɲɛsin association Jamiyatul Nuriyakin mɔ a ka nin baara in na. Karamɔgɔ Haidara y'a jira k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ don Mali basigi kadara kɔnɔ fasoden ɲumanya baaraw bɛ se ka boloda cogo o cogo de la min bɛ se ka to Mali a bɛ se ka basigi. A ko y'ale ka baarakɛtaw ye a tɛna sɛgɛn o la a fari tɛna fa o la. Alhamdulillah an nisɔndiyalen don ni Jamiyatul Nuriyakin mɔgɔw ka diplôme reconnaissance min o y'a di karamɔgɔ ma bi ka sababuya kɛ a ka diinɛ lase ni a ka faso baara ye. An b'o fɔ ko waleɲuman dɔn ko an nisɔndiyara u ka o baara in na o ye o waleɲuman dɔn min kɛ karamɔgɔ ye sabu fɛn de don min bɛ to kɔnɔna la mɔgɔ se min b'i ye i b'o de kɛ o la ka mɔgɔ waleɲuman dɔn o yɛrɛ ye fɛn belebeleba de ye. Janko bi wulada in na o y'a kɛ cogo min i b'a ye sanu ni wari ka dɔgɔ nin na sabu nin bɛ to yen de hakili jigin na k'a ye mɔgɔ dɔw y'a ye ko baarakɛla dɔw u kan ka waleɲuman dɔn olu farala ɲɔgɔn kan ni o de ye Buguni Dangelen ani a ka jama ye u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan bi wulada in na ka na o diplôme ta k'a di karamɔgɔ ma ka kɛ bonyamasegin ye a ye o la a diyara anw yɛrɛ ye an b'o fɔ de k'u waleɲuman dɔn u ka o baara la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn ni wale in ye tɔn min bɛ wele ko association pour la protection de l'environnement et l'amélioration de la santé par l'assainissement ONG APASA o ɲɛma muso ni coalition citoyenne des associations de la société civile pour la paix l'unité et la réconciliation nationale tɔn de mɛnɛ don ale ye weleda kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma mɔ a Seyɛde Sherif Usman Madani Haidara a bɛ se ka wuli ka jɔw kɛ cogo min na jango kitali ka den minnu kɛmɛ k'u sigiyɔrɔ bila ka taa bisimila minɛ jamana wɛrɛw la wale kelen Mali fan wɛrɛw fɛ olu bɛ se ka segin ka don kidali kɔnɔ a y'o laɲini tɛnku karamɔgɔ Haidara la. Waleɲuman dɔ jɔnjɔn di in kɛnɛ kuncɛlen kɔfɛ karamɔgɔ Haidara a y'a ka nisɔndiya jira ka laban n'a ka dugawu don kɛ an ka jɛ an k'a ka kɔrɔfɔw lamɛn. Ayiwa alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ Ala de fo ka Ala barika da ka Ala waleɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba in kan ni Muhamadu do sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. I y'a fɔ cogo min na a kɛra fɛn ye min diyara an ye sabu ni mɔgɔw sɔrɔla dugu kɔnɔ jamana kɔnɔ I yɛrɛ faso la ka seereya jɔ I ka baara dɔw la I sabali baara min tɛ dɔwɛrɛ ye ka mɔgɔw wele ka na Ala ma ka bɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ
ni mɔgɔ dɔw kɛra o seere ye k'o sabati ka wuli ka na bonyamasegi kɛ o tɔgɔ la an bɛ ala de fo an bɛ ala barikada ka ala waleɲuman dɔn u ye baara min kɛ u sara bɛ ala de bolo tiɲɛ don diplôme de reconnaissance ani médaille caman dira an ma nin sira in kan bon mais a mana kɛ cogo o cogo don o don ni dɔ de bɛ waleɲuman dɔn kɛ ka fara a kan a bɛ courage di anw ma o dama tɛ a bɛ courage di mɔgɔ wɛrɛw ma olu ka se k'u cɛsiri u seko damajira bɛɛ la u bɛ se ka jamana basigi cogo min na ani u bɛ se ka mɔgɔw wele ka na ala ka sira ɲumanw kan cogo min na mɔgɔw bɛ courage sɔrɔ k'a kɛ o de la a bonyana an bolo parce que anw bɛ min dɔn i ye min kɛ ala k'a dɔn o de ka bon ni ala y'a dɔn dɔrɔn ni mɔgɔw m'a dɔn sara bɛ ala kelen dɔrɔn de bolo mais ni mɔgɔw fana y'a dɔn i kan ka mɔgɔw ka bonya segin u ma k'u waleɲuman dɔn k'u barikada o la an b'u fo an bɛ a yɛrɛ fo a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiriw la an b'a ɲini toujours ala fɛ jamana in ala k'a basigi ni mɔgɔ o mɔgɔ ko i bɛ faso jɔ i b'a jɔ i yɛrɛ de kama min bɛ fɔ o ye yɛlɛko de ye anw bolo parce que anw bɔra o kalan de la k'an ka baara daminɛ an ka kira sallallahu alaihi wasallam ala ye bonya ni karama kɛ diɲɛlatigɛ ye bi ka diɲɛ lafiya ni kira min kumakan ye kira nɛnina fɔ k'a bɔ halalaya la kira keruna ni gabakuru ye fɔ k'a ɲin fila kari o kumana mun bɛ kɛ anw na tuguni min ma kɛ Cheikh Abdul Qadir a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ kaso la Cheikh Chan o ye ɲani minnu sɔrɔ a dogolen tɛ Cheikh na hamahullah dekun ni ɲani min dara ka nin dugukolo in kan a dogolen tɛ e ye maa sɛbɛ jumɛn ye min ko a bɛ sɛbɛ kɛ ni tasuma ma da o tigi kan mais an bɛ ala de deli dɔrɔn an bɛ min na ala k'an dɛmɛ a ka sabati ala dun y'a sabati ka ban an filɛ nin sigiyɔrɔ min na bi min ye nin wele daka in jaabi jamana 37 olu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin diinɛ in tɔgɔ la bi don o don dɔ de bɛ fara a kan don o don dɔ de bɛ fara a kan o tuma na an bɛ fɛ ala ka mun k'an ye anw bɛ min ɲini ala bolo sisan o ye labanko ɲuman de ye an ka alijinɛ sɔrɔ n'o tɛ fɛn o fɛn diɲɛna ni jɔn b'a deli ala fɛ ala y'a bɛɛ kɛ o tuma na ala ka kan ka fo mɔgɔ tɛ décourager n'i y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ k'u b'a kɔ a bɛ ɲɛfɛ de n'i bɛ kɔfɛ maa tɛ bila i kɔ o tuma na n'i bɛ ɲɛfɛ mɔgɔ minnu b'i kɔfɛ i t'i kɔfilɛ bilen i bɛ taa de i bɛ taa o tuma na a bɛ fɔ o de ma ko n bɛ nin fɛn in na n ye ɲɛsin o ma segin kɔ tɛ yen o ye ala ko ye o ye maa ko ye parce que ala ko yɛrɛ ye mɔgɔ ko de ye o ala ko mɔgɔw de k'a bato ala ka bato in bɛɛ kɔnɔ n'i y'a lajɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye mɔgɔw wele ka na min ma diɲɛ bɛ lafiya cogo di a y'a jogo dilan a ye bɛn a ye dɛsɛbaatɔw dɛmɛ ayiwa o kɔ tɛmɛnen kɔ a yɛrɛ kun a ka a tile k'a ɲɛsin ala ma bon n'i y'a lajɛ diɲɛ ka lafiya b'o de la diɲɛ binnen bi yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ ladiriya de mangera i bɛ taa sɔrɔ kanu de banna o la o sira n'i b'o o minɛ ala ko ala kira ma kuranɛ kɔnɔ sallallahu ta'ala alaihi wasallam a ko n'i bɛ mɔgɔw bila ɲuman na ko khuzil afwa i bɛ fɔlɔ ka yafa de ta ka jɛn ni min y'i fa neni i b'i kɔ don ni min y'i ba neni i b'i kɔ don mais i b'i tijahu min na fo i ka s'i se yɔrɔ la an dun ye sira minɛ an sera laban na ka ban o tuma na an b'an kɔfilɛ mun na tuguni ala an ka taa dɔrɔn salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Mali minisiri min ka caw bɛnnen don kɛnɛya ko ma an ka jamana kɔnɔ a ye taama kɛ ka ɲɛsin jɛma ani kolokani ma professeur Sanba Usman So a ka taama in kɔnɔna na a taara I ɲɛda dɔgɔtɔrɔsow de kan kɛnɛyaso ninnu gɛlɛya minnu bɛ u kɔnɔna na a ye olu bɛɛ lajɛlen sidɔn taama in senfɛ Fatumata Yaya Kane an k'a ka sɔrɔlenw lamɛn.
Jema mara kɛnɛyaso bi taa kɛnɛyaso 22 de la. O 22 la sa, wɔɔrɔ bɛɛ de jɛlen no dɔgɔtɔrɔ kelen na. Jema yɛrɛ cercle dɔgɔtɔrɔsoba kabini septembre kalo san 2015 la. Téléphone ko ka se connexion internet ma. O bɛɛ de gɛlɛya bɛ yen. Ambulance 3 de bɛ yen. Kelen dɔrɔn de ye ɲuman ye olu la. Ni yɔrɔ ninnu lajɛli ani a baarakɛlaw kun bɛ ɲɔgɔnyali kɛra an ka ministri fɛ min ka baara ɲɛsinen don kɛnɛyako ma. Ministri y'a yira k'a fɔ a na fɛɛrɛ sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu na. Hali a kuma tɛna jɛnya tuguni. An ka ministri min ɲɛsinen don kɛnɛyako ma n'o ye Samba Usmani So ye, ale y'a yira k'a fɔ ko ɲɛna sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu bɛɛ la yanni san yɛlɛma cɛ ni o ye décembre 2017 ye. A ko fɛnɛ ko ni Ala ye dɔgɔ furancɛ wɛrɛ yira an na ko a na fɛɛrɛ teliman tigɛ a gɛlɛya dɔw la. Ministri a ma dan o dɔrɔn ma, a ye tɔmi sigi u ka kuranko n'u ka jiko fɛnɛ kan. A ko fɛɛrɛ ni dabali bɛna tigɛ walasa ka se ka u bila réseau EDM kan. A tilala k'a ɲini médecin chef ni a ka baarakɛlaw bɛɛ fɛ u k'u janto baarakɛminɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la appareil min bɛ banaw sɛgɛsɛgɛ ko fɛn min ye Kolokani dɔgɔtɔrɔsoba ye ko cakɛda min ka baara ɲɛsinen don o jɔli ma ko a na fu siri o dan na. Barisabula u tun bɛnna wagati fɔlen min kan o ma bɔ a sira fɛ ni o musaka bi t'i jɔ sefa wari miliyɔn 948. Ministri y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko a ye yamaruya di a ka cakɛ bonda ma olu bɛna baaraw bɛɛ lajɛ ka u bɛɛ ɲɛnabɔ sariya kɔnɔ. Teliya la a ko a hakili b'a kan k'a fɔ ko Kolokani dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛli a mɛnnenba o ye février kalo dɔgɔkun fɔlɔ walima filanan san 2018 ko yanni o cɛ u ka CSCOM an'u ka muso jiginyɔrɔ n'o bi wele ko maternité olu bina bila yɔrɔ dɔ la o yɔrɔ bina labaara tile 60 kɔnɔ. Ambulance kura kelen bina bila a kɔnɔ ani groupe électrogène kelen walasa ka se ka banabaatɔw lafiya. Sigida fɔlɔ mairie ani jeunes ka jɛkuluba CNJ olu ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna na u ye jirituru baara dɔw nundu sigida fɔlɔ kɔnɔna na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in sigira sen kan Jelibugu Dumanzana ni lycée Filidabo Sisoko o kɔnɔna na ka bɛn arabadenw ma. An ka ɲɛjɔ Abdul Karim Sako ani Samba Tarawele ka sɔrɔlenw na. Ni kɛnɛ in sigira commune 1 mairie fɛ ani ka fara denmisɛnninw ka kulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma Conseil national de la jeunesse o bolofara min bɛ Dumanzana olu de ye nin yirituru in boloda ka d'a kan ni ko ɲɛnɛmaya i ko jiri a sabatira bi ka fɔ ko ɲɛnɛmaya tɛ se ka sabati abada f'a ka taa sɔrɔ ji bɛ yen ni ko ji o nali sababu dɔ fɛnɛ jiri ye jirituru o ye laada ye sabu ɲɛnɛmaya ka gɛlɛn ka kɛ ni jiri tɛ yen o hukumu kɔnɔna na commune 1 mairie ani Conseil national de la jeunesse olu ka bolofara min bɛ commune 1 mairie kɔnɔna na u ye nin baara in boloda. N bɛ commune 1 mairie fo a n'a ka conseil u ye bonya min kɛ a diyara n ye ka CNC ɲɛmɔgɔw fo ni ye lamɛn ko jamana na ne ka quartier kɔnɔ bi CNC sababu o kuma a diyara ne bɛɛ a diyara ne sini. Nin baara in kɔni laɲini fɛ an ye lancement kɛ depuis kalo daminɛ la n'o ye ka se ka yiri turu commune yɔrɔ caman pour que yiri bɛ se ka nafa ɲɛ commune kɔnɔ cogo min. Komi u b'a fɔ cogo min mɔgɔ kelen mana yiri kelen turu i b'a hinɛ sɔrɔ ni yiri in balola hali ni tɛ diɲɛ kɔnɔ. Donc laɲini ye dɔrɔn hinɛ ka suma nɛɛma ka don commune kɔnɔ quartier kɔnɔna na vraiment bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min na an ka objectif y'o de. Yiri turu fɛn belebeleba don wa nafa caman bɛ yiri la n'i y'a mɛn yiri i b'a fɔ ko san n'i ko ko san i ko mɔni n'i ko jiri i ko baganmara donc ni jiri tɛ ni si tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ donc an ka kan ka jiri turu pour que an ka se ka développer jamana a ka désert kana se ka avancer kana an fɛ cogoya min na donc commune 1 dama tɛ dɛ n b'a ɲini commune tɔ bɛɛ lajɛlen fɛ u ka exemple ta commune 1 kan n m'a ɲina kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jeunesse mɔgɔw kɔ n b'u ka foli di kosɛbɛ sɛgɛnbali ɲinanbaliw u cɛsirilen don nin baara la kosɛbɛ donc n b'u fo hali bi an bɛ baara min na an ka cɛsiri a la an ka quartier kɔnɔ yan pour que an ka se ka avancement sɔrɔ a la. Min ye commune 1 mairie yɛrɛ ye a y'a jira k'a fɔ yirituru ye fɛnba ye sabu a nafan ka bon ɲɛnamaya kɔnɔna na ka se hakɛ min na o tɛ se ka fɔ ka ban. N bɛ foli daminɛ an ka dugutigiw la fɔlɔ an ka conseil an ka maire bi yan sɔgɔmaden na an ka conseil ka dugudenw bɛɛ fo denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba fɛn fɛn bɔra ka na an ka yirituru na ka bɛɛ fo ka tila ka dugawu kɛ jamana ɲɛ ala ka samiya ɲuman d'an ma ala ka nɛɛma jigin an ka jamana kɔnɔ an ka commune nin faisons tout pour que an ka commune nin ka kɛ la commune la plus verte de Bamako. On a dit la commune 1 commune 1 de y'anw ɲɛ voyez le chiffre 1 au cours de quand on est premier dans tous les domaines là il faut que les reboisements bɛ ban tuma min na u k'a fɔ dans toute la capitale de Bamako commune 1 de bɛ bâti yirituru la o de y'an ka fierté ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ baara in kɛra commune 1 mairie fɛ
anu jɛɲɔgɔn n'o ye conseil national de la jeunesse ye o section locale min bɛ commune 1 kɔnɔ olu jɛra ka nin baara in boloda ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ko yirituru wali ɲuman don nka yirituruli o t'a bannen fo maa de ka sɔrɔ min bɛ yiri ladon. Bankitigiw ani établissement financier olu ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn arabadenw ma walasa ka ɲɛfɔli kɛ u ka baara bilancari tɛmɛnen kun kan. Amadou Diallo an'a ka jatala Baba Keita olu ka sɔrɔlen don. Ni kunnafonidi kɛnɛ in bɛ tali kɛ bangi baarakɛlaw ani warila baarala tɔw bɛɛ lajɛlen kan walasa ka se ka kunnafoni jamana kɔnɔ ana kɔkan mɔgɔw bɛɛ ma bangi baarakɛlaw ka baara bila kudayi kan donna nataw la. Bi lajɛ in an ye lajɛ in boloda parce que an ye grève de kɛ n'o ye tile saba baarabila ye. Tile saba baarabila in kɔfɛ an ko a kan kan an ka jama an ka presse dalajɛ ka ɲɛfɔli dɔw kɛ. Ka ɲɛfu ɲɛna mun kɛra ani mun ma kɛ grève in a nana ni mun ye. Grève in a nana ni kasara caman ye perte caman n'o ye a bɛ taa miliyari hakɛ la jamana in ani an ka banku ani assurance an ye fɛn caman de perdre ni grève in na. O b'a yira k'a fɔ ko grève in an kun ma ɲini an yɛrɛ bolo a kun tɛna kɛ yɛrɛ. N b'a fɔ bi tɛnɛdon yanni grève in ka daminɛ tɛnɛdon an ye boloda an y'a sigi ka fɔ kɛ an syndicaliste dama an ko ayi jamana tɛna sɔn an ka taga nin grève in na NCA mɔgɔw yɛrɛ tɛna sɔn a ye ɲɛci mun ɲan ye a y'an permettre anw ka an fara ɲɔgɔn kan k'an da ɲɔgɔn na parce que c'est important k'a yira an na fana k'a fɔ ko an ka laɲini an b'a sɔrɔ. Parce que n'i ye grève boloda ni i y'a ye grève bolodalen bɛɛ jɛra ka grève kɛ parce que o ma nɔgɔn dɛ hali CGT n'o ye France syndicat ba ye n'u ye grève boloda u ka réussite a tɛ tɛmɛ 90% 80%. An ka réussite kɛra 100% de o ma nɔgɔn jamana fan si. O b'a yira k'a fɔ ko an bɛɛ ye balimaw de. N'i ye ko kɛ kelen na y'a kɛ bɛɛ de la o de b'o yira bi na grève in a y'an permettre k'o ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ SINABF kɛlen bɛ ka lajɛ dɔ boloda tarata nata in patronat siège da la walasa ka se ka dɔnsen kelen ta. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni walawalali kɛra Fatumata Yaya Kane de fɛ. Seliba wali kelen sagafaga seli an n'o tɔ tora tile 2 de wa bɛɛ lajɛlen de bɛ boliboli la sagako la. Amadou Diallo an'a ka jatala Baba Keita olu sera ka munumunu salo kɛ saga feere yɔrɔ caman na. Musa Fɔnba b'u ka sɔrɔlenw lakali an ye. Ani seliba tɔ ye tile 2 ye o kadara kɔnɔ Cherifla TV kunnafoni ɲininaw ye munumunu zalo kɛ saga suguw la Garabalu Mali faaba la Bamakɔ saga feerelaw kɛn bɛ ka jira k'a fɔ saga kɔni bɛ yen da bɛɛ wa dɔw da ka di yɛrɛ Ibodɔrɔmu saga feereyɔrɔ la sigida 2nan na saga feerelaw ye hakilinatigɛkanw fɔ. I n'a fɔ san dɔw maa dɔw kɛn bɛ ka jira k'a fɔ saga sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ wɛlɛyalen don i n'a fɔ sɛbɛnninkɔrɔ sugu la sigida 4nan na. Nka dɔw y'a yira fana k'a fɔ a da man gɛlɛn k'o bɛɛ bɔ. Dɔw y'a yira k'a fɔ saga sɛbɛkɔrɔ cayalen don ɲina i n'a fɔ san dɔw fana nka kuma dɔw la a bɛ laban ka kɛ i n'a fɔ a bɛ dɛsɛ. Sigida 4nan ni o ye commune 5 ye Sabalibugu sugu la sagasana dɔw ye a jira k'a fɔ olu ma nimisi wasa sɔngɔko ta fan fɛ.
hali bɛ a tɔ ye tile kelen ye walasa saga ka se ka sɔrɔ lahiya ni k'o da k'o kantigɛ Ala ka saga ko in nɔgɔya. Ani Musa Fɔnba bɛ to ɲɔgɔn bolo a b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ an k'o sɔrɔlenw lamɛn. maa min kun ye tasuma bila bakelen biye la Senegal faba la Dakar n'a minɛ mun bɛ k'a lasago tarata don a labilala Senegal kiiribulon fɛ baara in kun kɛra a fɛ ka bɛn ni Août kalo tile 19 ye maa don maa min kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ farafinna kɛn bɛ jɔnyayɔrɔ kɛ yɔrɔ ye Faransi jamana fɛ a kɔtigɛbali ko jɛn tɛ se kɛ n'a ye bilen maa min n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kiiribulon la tarata don a y'a yira k'a fɔ ale ye wale min kɛ taamasiyɛn de don ka jira diɲɛman na a ko a dabɔkun de ye hali bi ka farafindenw de wele u bɛ se ka wuli ka jɔw daminɛ ka jɔnya juru tigɛ ka bɔ u sen la min ye Faransi ka jɔnya juru ye a m'aw ladɔnniya k'a fɔ kiiribulon kɔnɔ kiiri ɲɛmaa minnu bɛ jamana tɔgɔ la ni o ye parike ye o y'a yira k'a fɔ n'i ye se kɛ ale ye kalo 3 kaso nka kaso siya min don sariya yira k'a fɔ i donna kaso la nka i tɛ taa kasobo kɔnɔ i bɛ to kɛnɛma i bɛ taa i ka so yɛrɛ u k'a ma ko condamnation avec sursis nka n'i tora ka ko wɛrɛ kɔni kɛ o yɔrɔ bɛɛ bɛ minɛ ka taa n'i ye ka t'i datugu ka sɔrɔ se ma kɛ n'i ye kiiribulon kɔnɔ maa filanan min ye Senegali ka den ye ni o minɛnkun bɛ a fɛ ko o ka labila o kun ye parike ka laɲiniw ye maa minnu kun ye kemi seba ka lapasabaw ye olu y'a yira k'a fɔ kiiri ye sinsin Senegali sariya sen dɔ de kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sariya sen 111 na ko a bara ta o sariya sen 111 na in yɛrɛ kɛn tɛ ka fɔ k'a walawala kemi seba ka lapasabaw ni o ye avokaw ye o y'a yira k'a fɔ Senegali sariya sen 411 na ko ne maa min ye biyebuluw jeni o kɔrɔ ye ko biyebulu caman k'a m'a fɔ ko biyebulu kelen k'i ni kasola dɔ ka kan kemi seba duma biyebulu caman jeni fɔ biyebulu kelen o kumana ko sariya m'o fɔ Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest BCEAO farafinna tile bɛ yanba jamanaw ka warisoba o min kɛra kiiri wuliba ye ka ɲɛsin kemi seba ma k'a ye olu ka baarakɛminɛn jeni olu ka lapasabaw minnu fɛnɛ kun bɛ kiiribulon kɔnɔ olu y'a u sinsin fɛn min kan o ye kemi seba a bɛ ka lahala min kɛ nin ye a bɛ ka olu ka nafolomugu in de mangoya bawo dalaka min bɛ da k'a fɔ de ko Faransi jamana warisoba ko Faransi fa a tɛ se ka foyi kɛ n'o tɛ k'o tɛ tiɲɛ ye wa k'a fɔ fana ko Faransi fa a baaraw la ko a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye ni Faransi ma yamaru a k'o kɛ k'o fɛnɛ tɛ tiɲɛ ye ko o dun bɛ ka don mɔgɔw hakili la bi ka sababu kɛ ni kemi seba ka wuli ka jɔw ye ko fɛn min y'u tɔɔrɔ fana Benin jamana min ye kemi seba yɛrɛ fa jamana ye tiɲɛ don Faransi jamana lakodɔn sɛbɛn bɛ a bolo nka a lasulu ye Benin jamanaw min ye ntɛnɛn don denmisɛnninw bɔra Benin vaba la Cotonou ka kemi seba ladege ka biyebulu caman jeni fa bɛɛ lajɛlen la ko fɔ kemi seba ka bila Benin jamana kɔnɔ faba la Cotonou yɔrɔ min dɔgɔdalen don jamana ɲamakɔrɔ Mathieu Kerekula denmisɛnninw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye ni ka tabila bakelenbuluw ni bafilabuluw ni 400 ni 200 la a kɔni mana tigɛ da o da ka tarata tɛmɛnen kɔni kiiri ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ maɲi ni o ye kemi seba ye ani bilali ka kan ani Senegali ka den min fɛnɛ minɛ kun bɛ ɲɔgɔn fɛ o fɛnɛ bilala ka fara a kan. Faransicaw ka jamana ɲɛmaakura Emmanuel Macron ye jɛkulu kura dɔ sigi ko Conseil présidentiel pour l'Afrique o ye farafinna tɔgɔla jɛkulu dɔ o baaraw nu donna ka bɛn ni tarata tɛmɛnen ye layido kundo Emmanuel Macron gɛn kun bɛ ka min da kuma min na a bɛ ka fanga ɲini jɛkulu in bɛna kɛ i n'a fɔ baarakɛ jɛkulu jate a yɛrɛ bolo a da fɛ ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma Emmanuel Macron ka dantigɛliw la a ko farafinna jamanaw de kɔnɔ sini ɲɛsigiw bɛ ka dilan wa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka sini ɲɛsigi fɛnɛ n'u dulon bɛ farafinna de la Emmanuel Macron y'a jira a ka dantigɛliw la k'a fɔ a bɛ layidu ta farafinna o kunkanko o n'a ye a ka baarakɛtabaw bɛɛ lajɛlen la a ko barisabu ka d'a ka farafinna kana ye k'a fɔ ko tunkarankew bɔ yɔrɔ don maa kɔnɔ ganenw bɔ yɔrɔ don nka ko fɔ a ka ye fɛnɛ k'a fɔ sini ɲɛsigi kɔnɔ don a k'o de kosɔn ale tɛ se k'i sigi ka farafinna ye k'a to a ka gwɛlɛyaw bolo ten gwɛlɛyaw minnu bɛ i n'a fɔ démographie ni o ye maaninfin caya dantɛmɛ ye ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔw fɔ ka taa se baarakɛcogow fɛɛrɛw ma ni o ye politikiw ye a sɔrɔla ka jira k'a fɔ don nataw la a tɛna mɛn bilen a bɛ n'i kunda Burkina Faso faaba Ouagaga ni ka taa nin kunnafoni kelen fɛnɛ da Burkina jamanadenw kan yan'a ka wuli k'i kunda Burkina Faso jamana kan Emmanuel Macron
kɔrɔ kunnafonidilaw y'a yira k'a fɔ nin jɛkulu kura ye min sigira senga a fɛ conseil présidentiel pour l'Afrique ni o ye jɛkulu kura ye farafina jamanaw tɔgɔ la ani olu bɛna jɛ ka Burukina taama labɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ conseil présidentiel pour l'Afrique jɛkulu min sigilen don senga ka ɲɛsin farafina mɔ Emmanuel Macron da fɛ furubato ɲɛma caman de bɛ a kɔnɔ Faransi ani farafina ni Emmanuel Macron bɛna taa fa min fɛ farafina nin jɛkulu in ka baara bɛna bɛn o labɛn de mɔ bilasiralikan minnu fɛnɛ kan ka kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛma Emmanuel Macron ma farafina kunga walima a jamanaw kunga jamanaw minnu n'a bɛna taa ye o bilasiralikan ninnu la lase jɛkulu in fɛnɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna conseil présidentiel pour l'Afrique farafina tɔgɔla jɛkulu in Faransi jamana kɔnɔ farafina jamana ɲɛma da fɛ Emmanuel Macron ka taama o taama ɲɛsin bɛ farafina jamana dɔ mɔ kumakanw minnu kan ka lase ni o ye discours ye a labɛn yɔrɔw la jɛkulu in na ye o yɔrɔ la a yɛrɛ dɔnda ye fɛn minnu ye kuma fɔtaw la a na olu di Emmanuel Macron mɔ o kumana novembre kalo nata Emmanuel Macron kan ka dantigɛliba dɔ kɛ farafina kunga dɔw y'a yira k'a fɔ siga tɛ a la nin jɛkulu kura in na ye o baaraw labɛn la nin jɛkulu in ka sigi senga Emmanuel Macron fɛ maa caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ a bɛ fɛn kelen de fɔ fɔɲɔgɔnkɔ kana don farafina ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ san 2007 2007 min kɛra Nicolas Sarkozy ni farafina ni ɲɔgɔn cɛ Nicolas Sarkozy ɲɛsina ka bali ka falakɔnɔ bi tigɛ Senegal fa b'a la Dakar a kɛlen kɔ jamana ɲɛmaa ye Faransi jamana kunna a ka nako fɔlɔ farafina kɔnɔ a sina k'i jan k'i jɔ ten ko tariku tɛ farafina bolo o kɔrɔfɔ in gwɛlɛyara kosɛbɛ farafinden bolo wa Nicolas Sarkozy yɛrɛ y'a ka fanga kɛ k'a ban kɔrɔfɔ in kɛra kɔrɔfɔ kunnamanba ye maaw ŋɔnɔ na o kumana o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen Emmanuel Macron kɛn bɛ ka nin jɛkulu in de sigi o kama dɔw ka fɔ la maa minnu bɛ a kɔnɔ forobatɔn ɲɛmaaw la Benin jamana den min ye Faransi jamana lakodɔn sɛbɛ ta ni ndolatila kɔrɔ don u k'a ma ko Jean-Marc Ajovibo ko o bɛ a la Keniyakaw ka dɔnkilidala dɔ bɛ yen ko Yvonne Mburu o bɛɛ la Faransigaw ka lapasaba avocat Eva Justus Jimmy o fɛnɛ bɛ a la ka taa se Jules Arma Anyambosu ma ni o ye Beningaw ka lasigiden kɔrɔ ye Faransi jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Emmanuel Macron yɛrɛ teri don tuma min na u bɛ lɔgɔlidenya la ENA la Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa Donald Trump ye taama kɛ ka ɲɛsin Texas mara mɔ ka bɛn ni Août kalo tile 30 ye barisabu ka da ka cɛnniba kɛra Houstonkaw fɛ ji lahawtanɛ n'a fiɲɛkolonba da de donna mɔɔw kan ni ka maa dɔw bɔnɛ u nin na dɔw kɛn bɛ siyɔrɔndanw ye jamana ɲɛmaa t'an kun bɛ i ɲɛda cɛnni kisaw kan ni ka labana ka fɛɛrɛw minnu kan ka sigi sen kan ka mɔɔw dɛmɛ olu bɛ se k'a sidɔn nka Donald Trump ka nin taama in a bɛ dantigɛli min kɛ a bɛɛ jateminɛ bɛ barisabu ka da ka Donald Trump bilama a jateminɛ bɛ ka kɛ maa ye maa min tɛ kuma dɔn kuma bɛɛ ale ka kuma bɛ kɛ sababu ye k'a yɛrɛ dun o de kɔsɔn a ka kuma fɔtaw bɛɛ lajɛlen bɛna sɛnsɛn ko kura dɔw y'a yira k'a fɔ ni kɛnɛ kɔni b'a bolo kɛnɛ min ka a bɛ se k'i yɛrɛ manja ko kura jamanadenw ye ko nin kɛnɛ don Donald Trump kuma bɛna ni a bɔra Houston a sɔrɔla k'i kunda Austin kan ni o ye Texas yɛrɛ duguba ye kuma min na a sera ye ani Texas marabolo ɲɛmaa ye kuma ɲɔgɔnyaw kɛ baaraw minnu kan ka sigi sen kan walasa ka Houstonkaw dɛmɛ ka sara in ka se ka fɔ u la sufɛlaw la Donald Trump sɔrɔla ka bɔ Texas mara la k'i kunda Washington nga ni o ye a yɛrɛ jabala ye fɛn min dora sa o ye wasabulon kɔnɔ ka se ka taa wasadenw lafaamu ya min bɛ se ka to jɛmi kɛ ni a ye ka nafolo bɔ k'o bila Houston ka bolo kan walasa maa minnu ka sara la mina minnu jɛna mɔɔw bolo olu bɛ se ka nɔna bila a ka se ka manja dɔɔni sɔrɔ nin ko in na ani Houstonkaw ka se ka ɲɔgɔn ye ni olu dɛmɛni Selama miliyɔn jama ka bɛn ni araba ye olu de bɛ Magan jamana kɔnɔ ka hiji baaraw daminɛ lakana sabati bɛ fa bɛɛ lajɛlen la nka ɲinan hiji bɛ ka kɛ kuma min ni gɛlɛya bɛ Saudiya jamana ani Katari jamana ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Iran jamana min fɛnɛ kɛnkun bɛ ka hiji dabila san 2015 ka sabu kɛ kasara ye o segin bɛ bi ka na arabadonya ɲina silamɛw kɛn bɛ ka labɛn sabati k'u kunda yɔrɔ min ka Mina don n'u ye bisimila minɛ Mina u bɛ sɔrɔ ka bɔ Mina k'u kunda Arafa kan ka taa Alamusa kunbɛ Arafa sɔgɔmada yanfan fɛ ni ka Arafa kulu yɛlɛ ka tila ka bɔ Arafa tile binnen Alamusa don k'u kunda Muzdalifa ani Mina kan sitana bɛ bɔ Mina ni ka laban ka segin ka taa Maka ka taa Alikaba munumunu tawafu siɲɛ 7 ka Safa ni Marwa boli ka tila ka na bisimila minɛ Mina ka Mina sigi kɛ ni ka hiji baaraw kunjɛ o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw kan bɛn ni Ala sɔnna ma